Niye Kur'an'a soran bir sabah kelene bir duruni wala bilan do jignina am bir sabanan kelema keme duruna bir duru harafu baflan keme an bo an kele jigniro e makan e ba Sourate Luqman Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Mim Allah alam bi muradi bidhalika ningo fole ayatul kitabi ninde kitabu gayawe alakime ni okiri benedo hudan kanado rahmatan ani hinedo lil musinina nyumangelawwe alladina yana kullil musinina ma minum be nyuma yake idan fal matlubu imanin مطلوب إسلام مطلوب إحسان دون على كرامة صلى الله عليه وسلم يسأله عن الإيمان فقال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وتؤمن بالقدر خيره وشره ويسأله عن الإسلام فبين له الرسول صلى الله عليه وسلم شرائع الإسلام ثم سأله عن الإحسان فقال أن تعبد الله كأنك تراه وإن لم تكن تراه فإنه يراك مرة سبعي سلاميا لمنيا نيمانيا نيمانيا ودي مرتبة وكورت عليه سلاميا كننا كعلبت كوبي نيبالا نافيا تالا يرجل تالا يبقى كالا يرجاتي كما نيني تالا على كل نيبالا نعم بسم الله الذين ما منهم يقيمون الصلاة نولو بسالجو ويؤتون الزكاة وبيجاكدي وهم على هالا ما أولو بالآخرة إلا رأي هم أولو تيكي يوقنون وبيدنغنيا أولئك وما قد نمانتيكو على هدى وبيكانكا من ربهم كابو مارو أولئك وما قد نمانتيكو هم ولو تيجي ودين رسرباوي من الناس ما بيولي مغولا يشتري لا ولا حديث نبي بارو كاتلونجسا يوديلا بارو سولا لبا نوبوسا يلا سانا مولا في ولا كسر جيلما نام كني دنيا أبي أوسمنا يلفيني وتغلماو يانغدا بويه نعم فعل باي ما هو الهو الحديث لو الحديث الذي يلهو أو يلهي برو من ما سغلا كبالكم ولله الحديث زرنالي نادر لكم زرنال تسا رستم کا زرنال نانيونو اسوار كرو كنا مو ترومبي ناي كبا قران ما فما بيسلي قران فلل تلونغي منام بيدون كونان روكيتو ني دونو ني فنو ولو بلاجي فم لا ما سولا كبو سبم بلاجي بيدون كونو télévision abe bi don ko non télévision kayere sulan film ya do faraje no o bi firama de farajo bi firam ya da am moy ta ambulo ka dem so ngatele sigadana kama ko ko sele tele sigadana ambe bi chede ka dasi tele gelenguna o tele jamini mi wala ere mi ma ko wa hakil tafi demso mi ko santiraga iba tumadula modo bi bo tele la hal gari abi go bi marta jogori ne ga demsen de lola e demsen jogo chen ko wa ci wa jogo nyati itise de ibere sen itise ga jogo fo i ka fere de ke ta tele mbali tele wo tele ni a jogo man ni la ram tala na bi bali ka kudo ke mi manga ke iba bali anga jamana nu nga tele sonu bi jado bo la ramtula ibe ibaye wad ube film do bla tartibula dongo do film be bo nga film yi abe jogo chande
bon n'a ɲɔgɔnna an bɛ denmisɛnw bali ka bɔ ma m'a fɔ télé yɛrɛ ye haramu ye koyi mais n'i bɛ télé di ka denmisɛnw ma jateminɛ kɛ u kan ka yɔrɔ min filɛ n'u man ka yɔrɔ min filɛ k'o jateminɛ o ni yɔrɔ man kan i b'o bɔ a la naam téléphone ninnu téléphone yɛrɛ ka jugu n'a tɔ bɛɛ n'i bɛ téléphone min di i ka denmisɛn ma fɛrɛ kɛ i ka code dɔ don a la téléphone filɛ nin ye mɔgɔ bɛ se ka code don i ka téléphone na photo a ka internet tɛ se ka photo télécharger bara awɔ a code bɛ yen i bɛ a code don téléphone na a télécharger yɔrɔ a tɛ se ka photo télécharger comme photo dɔ bɛ yen jogo t'u la quoi vidéo dɔ bɛ yen jogo t'u la photo dɔ bɛ yen jogo man ɲi a ma denmisɛn man ka filɛ i bɛ fɛɛrɛ kɛ ka o code in don a la bon donc a bɛ don a kɔnɔna na a bɛ se ka sɛbɛnniw bɔ a bɛ se ka fɛn wɛrɛ bɔ mais fɛn fɛn ye image ye wala fɛn fɛn ye vidéo ye a tɛ se ka télécharger n'i ye téléphone di denmisɛn ma dɔrɔn i jija i k'i hakili to o yɔrɔ la n'o tɛ n'a jogo tiɲɛna n'o siraw ye e k'a dilan a bɛ gɛlɛya dɛ ninnu bɛ ye lahawul hadisi de tulonkɛ minɛnw fana b'o cogo la kasetiw disiki ninnu olu bɛɛ lajɛlen bɛ don o kɔnɔna na fɛn fɛn n'a bɛ sɔrɔ la fɛn fɛn i bɛ ni min ti bɛn ala ma fɔlɔ tun b'a kɛ jalimuso u bɛ jalimuso san a kama nin bɛɛ bɛ don a kɔnɔna na naam n'o y'an ka ayaw kalan naam a kan naam a bɛ yɛlɛma yɛrɛbonyabaga ye a b'i komi i n'a fɔ a m'a mɛn dɛ a b'i komi i n'a fɔ fɛn nkologirin de sɔrɔlen bɛ a tulo fila la e k'o kibaruya ni ɲankata ye min tɔɔrɔ ka bɔn maa minnu n'olu maniyara n'u ye ɲuman baara ne ma ka arijana so bo olu ye dumɛbaga de y'u ye o kɔnɔna na ala y'o layidu a ka layidu la ka tiɲɛtigiya a ka tiɲɛtigɛli la ala ale de ye se masa ye ale de ka kiri bɛnnen do a ye sankolow da n'a ma kɛ ni cɛtigi a b'a ye de ɲɛ b'a la foyi t'a kɔrɔ a ye kulu sabatilenw gerun dugumakɔrɔ la a ka nana taa lamaga n'aw ye ala ye yɛrɛkɛli kɛ dugukolo in na tɛmɛni bagan bɛɛ lajɛlen na a ye ji jigin ka bɔ kaba sen na an ye falenni kɛ dugukolo in na kabini nɔniya bɛɛ lajɛlen na n'o ka ɲi nin ɲɛ ala ka dali ye a ye fɛn jira ne na mun fɛn dɔ a jirali kɛ ne la mun fɛn dɔ ni danfɛnw y'o da min minnu bɛ se ala ye n'a bɛ k'olu batu a bila dɔnnikɛlaw olu bɛ fili la n'o bangalen dɔ fɛn min bɛ batu ala tana ye hali ni u bɛ fara ɲɔgɔn kan k'u ka limɔgɔ dilan o tɛ se naam wallahi abadi an ye ko dɔn di Luqmana ma Luqmana kun ye maa ɲuman de hakimu de kun don kodɔnna don u y'a sugandi nabi mɛ ni kɔrɔn cɛ a ye majigi ta maa majigilen kun don maa min kun don n'i ye ɲɛ jɔ a yɛrɛ la a yɛrɛ ye ɲɛna maa cɛjuguba nka n'a kumana a kumakan kun basigilen don farikolo in tɛ farikolo in minɛn dɔrɔn de نعم نعم هو آذر فعل هذا هو ابن أخي إبراهيم نعم نعم بسم الله والله بعد أن يكون لقمان ما أنقذ بركة لله عليه ومن mami yashkur no e barkada alaye inama yashkuru o be barkada a yɛrɛ de mɔmi no fisirin Allah inna Allah i ka don ala kari b'a don masa tanunin do e ka tuma ta se ni Luqmanu ko a denkɛ ma k'a sɔrɔ Luqmanu
abala ka dengue abika awaju يا بني sarana wala mishkam ga de dogoy wala dogo anam a dengue ana muso ukunye kafiru de ayu waju fuku do islamala ay boreda benena a kerefe na waju kelen fo abe kisi kelen ta fo ka bore benegisi be ban nam يا بني ndeninga لا تشرك ya sere kana flanga fiage بالله nyala kana fen fara laga de إن الشرك ga fen fara laga ka ala ka hage bosi ka di fen jasile ni no ma kana ke de ko e fen mai wala ko no kana ke ala ka hage to ala bolo إن e الشرك ga do flanga fia ظلم wallahi ndoni ndo aka bongo jugu وصينا الإنسان anya da madenya maria بوالديه na bang baw bunyani حملته ay baya doni la fulila la fulika ni kunuta la fia bana ni musugo ni kunuta ka bana وفصاله wajuli chaman fay wajuli ndoye nde je baji dunende chaman yere tora la kaba ekika kulunge jiga ala instranye ika washuha ika wale kulin wale iko ke limaniyai washuraha ajufa waye jiginda ala kay adola ibe gisi naam yande ne negeta ani nege fin nye farata nye negeta ngama fimi ngagele kedeme sugnonju kwa nala mami ngir sege sugnonju la ha allah mala fele torole do ma torole do manka kele toro sugnonju mande ala kangisa nam ne fenguna ma bela jele nene ngane ma fanda nyo fenguna ma nene de mako be atiku ayo jodi faka bode adunte o mani de abone limanea dron la fra tara telefona ga gelene nam nde e gado kodon ay fandam sigi ma boss gero la nde kana fen don ni to don fulon e ga fen barage ne fen yo la nde ne ba fi ga madu kiteri adimine la jefolo de ano de ni ga ko segere be faye na dimina na matage masebe ibi fe jigo de na tleni ya ka dimi ma fi akwana ni na matlen don bi re chudo na magada bismillah وصينا الإنسان anya adama den wasika nya mariya بوالديه na banga mabunyani abaya konoda la fulila la fuliga وفصاله adabole في عامين ogera samfila de la kadaga barkada ne والوالدين ani bangi mawe إليه المصير la banyoro bigana ni dema عند هداك no ijagoya nununga الشرك iga flanga fya ninni alay ka fim faranega ni donite iye no ye iga no batude iko ni bisugu jinya jin gunnana nyumanya kela iga maga sarabatu no segene ganama faroka إلي na mo segene kananema ثم kasengi إلى مرجعكم o segene ro kanane dema أنبئكم ne ba o kibaruya ni fenye na o kera na mo bara يا بني aya fam ko ika mo ka sirabatu ma min segere kanane ma korode dina nyemo mi ni ya do ka fo ne ala be nyon fe o bi ka ala sirata ma o bi ka kira sirata ma ko ika tugo ko ika faroka aka je ka ala batu ma ka sirabatu ma min segina kanane ma min tugurani ko ika tugo ka sirab ni ta khilude de basi fo ta la nyine do fana nam يا بني ndeninga إنها igado jugu إن تكن مثقال حبة ni fengise hage kera من خردل kamini benegisela فتكن
n'o bɛ kɛ بسخط farakurun na أو في السماوات wala sankolo أو la في الأرض walima dugukolo la يأتي الله yaati la ala bina بها n'a ye إن i الله ka dɔn ala لطيف hinɛ nɔgɔ masa do dugulen dɔ يا بني n'i ka fɛn tunna i bɛ barika ɲini aya minnu ye nin aya in ye o dɔ ye n'i ka fɛn buruna i ka fɛn tunna i ka fɛn taara i t'a yɔrɔ dɔn nin aya in ka ɲi o la kosɛbɛ a tunna yɔrɔ min dɔrɔn i bɛ nin aya in kalan o yɔrɔ la ya bunay inna in taku misqalu habatin misqalu tɛ kalan sira in taku misqalu habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fi al-ard yati biha Allah inna Allah latifun khabir ne duwawu de latifun khabirun latifun abin nɔgɔya k'i ye khabirun a b'a yɔrɔ dɔn e de t'a yɔrɔ dɔn n'o tɛ Ala b'a yɔrɔ dɔn naam يا بني i b'a fɔ n'i bɛ nin fɔ denmisɛnnin dɔw ye dɔrɔn u ka fɛn mana tunu u bɛ taa dɔrɔn Ala ni dɔw jɛ ka dɔw jɛ bolo u bɛ taa dɔrɔn u bɛ na u k'a yɛrɛ caman naam yaa n denni أقم e الصلاة ka sali jɔ وأمر i ka ɲamarali kɛ ni ɲuman ye ونعم i ka fatantɛli kɛ ka bɔ kɔnkow ma i ka sabali fɛn kan n'o y'i sɔrɔ كذلك i ka dɔn k'a fɔ العظيم wele ko lati nga ale ye sika dɛmɛ na ولا تصاعد خدك ko n den i jija i ka sali n bɛ sali waati dɔ sali tɛ dɔ sali kana kɛ dɛ maa kelen ɲɔgɔn tɛ ala ye dɛ ala ko e k'a kɛ e ko e bɛ dɔw kɛ i tɛ dɔw kɛ kana kɛ sali waati bɛ sali kana ale kelen to yen wa a bɛ sali a sali waati la maaw bila u ka ɲuman kɛ maaw yamaruya u ka ɲuman kɛ ni min bɛ ka ɲuman kɛ i b'a fɔ karisa kalan nin kɛ a ti kɛ tan a bɛ kɛ tan de m'a fɔ tan den ko n k'o to yen min ma ɲɛ foyi k'a to yen sabali jarabu minnu bɛ sɔrɔ gɛlɛya minnu bɛ sɔrɔ i bɛ sabali kɔrɔ diɲɛ i ye jarabu sɔrɔ dɛ baara o baara n'i b'a la gɛlɛya b'a bɛɛ la nam صلاة خدك استووا صفوفكم فإن تصوية صف من تمام الصلاة أصفت له أكادو صفت له دولي سلد فلسات الدنيا الإمام القرآن أنا المام كورلين أنا سلوي الله كورلين فأنا وفنا كم يكون دبس لا سلام عليكم الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله هيا على الصلاة هيا على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله
الله أكبر ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ولا تصعر خدك كاني تماجو جنge للناس mawi ولا تمش
k'i ta Madjou jɛngɛmaw ye n'a ɲuɲu kɔlɔ sɔrɔ naam ولا تمشي kana taama في الأرض dugumakolo la مرعا yɛrɛ bonya la إن الله bari Ala لا يحب كل مختال Ala tɛ jankan baasi fɛ فخور ne ye wosobantiya maaw kan واقصد kana woso mɔgɔw la kan'i yɛrɛ jira kan'i yɛrɛ jira quoi kana o kɛ naam واقصد kɛrɛnkɛrɛnnin kɛ في مشيك i ka taama la tawassat fi kana teliya kojugu hali ni bɛ boli fɛn kan ta dɔɔni dɔɔni naam واقصد i ka karili kɛ من صوتك kabini i kana إن أنكر الأصوات i ka dɔn kanw la kɔnɛ لصوت o الحمير ye fali mankan fali mankan de ye ألم ترى naam mankanw la sɔn kɔnɛ o ye falikan de ye mankanw la sɔn kɔnɛ o ye falikan de ye falikan man ɲi dɛ zafirun wa sahiqun naam ألم ترى alam taraw yala aw ma dɔn wa أن الله ko Ala سخر ما a ye fɛn kɔlɔn لكم aw ye في السماوات fɛn min bɛ sankolo la وما tile kalo dolo a bɛ kɔlɔn n'aw ye a ka nafa n'u ye ani fɛn min في الأرض n'o bɛ dugumakolo la وأسبغ نعمه jiridenw kɔfɔlɔw baganw a y'a ka nɛɛmaw dafa عليكم aw kan ظاهرة a kɛnɛ kan tan وباطنة i ye ɲɛna cɛ ka ɲi sunfɛnw da kelen don i wulilen bɛ ka jɔ ka tile i ɲɛda bɛ sanfɛ naam وباطنة n'a dogolen من الناس o من de ye jogow ɲali ye ani ala dɔn min bɛ aw la o bɛna naasi man nka o bɛna da maaw bɛ maaw la يجادل magangaw ko dɔn olu bɛ sɔsɔli kɛ بالله ala ka kɛlɛmantiya la بغير علم n'a ma kɛ dɔnni ye ولا هدى wala kana ka bɔ kira dɔ yɔrɔ ولا كتاب wala kitabu منير ni o nɔrɔlen don tuma min n'u ko لم o ma يتبعوا ما a ye fɛn bato أنزل الله ni alaw jigi قالوا o b'a fɔ بل a bila نتبع ما anw bɛ fɛn de bato وجدنا آباءنا n'an y'an faw sɔrɔ عليه o kan أو لو كان شيطان hali ni aw faw kananen tɛ ni fa tɛ sira ɲuman kan kana tugu a kɔ ni i fa sɔrɔ a bɛ sira ɲuman kan i bɛ tugu a kɔ o ka ɲi o ɲininen don bari mɔgɔ ni fa kɛra maa ɲuman ye o ye ka sɔnniba de ye ni ala di ma ma kana abuki mura sawin wa ma kana tumuki bagiya i fa ma kɛ kamalenba ye i ba ma kɛ a sunguruba ye n'a y'a sɔrɔ a fa kun ye kamalenba ye n'a ye min kɛ o tɛ bala mɔgɔ la nka ne i fa ka ɲi n'i kɛra maa jugu ye a bɛ bala mɔgɔ la n'a y'a sɔrɔ maa min fa man ɲi sa i b'o sira ɲuman ta naam أو لو كان شيطان a ko yala o bɛ tugu aw faw ko hali ni sɛdani kɛra يدعوهم n'a b'olu wele إلى عذاب ka السعير taa tasuma mɛnɛnen ka lazara ma ومن ni a y'a sɔrɔ i fa banna silamɛya ma i fa banna kiraw ka weleli ma kana tugu a kɔ kiraw ka sira jɛlen i b'o de ta maa minnu mana o sira jɛlen min na i b'o de k'i jɔɲɔgɔn ye ka o sira in taama naam ومن mɔgɔ min يسلم وجهه n'o y'a yɛrɛbakun de ye إلى الله ka da ala ma وهو k'a sɔrɔ o tigilamɔgɔ محسن ɲumankɛla don فقد استمسك a b'a to tigi ye sominɛni kɛ بالعروة ni juru ye الوثقى n'o ye danaya juru ye وإلى الله ni ɲumankɛla in الأمور nin ye tawhidi de ye wala nin ye tawhidi de ye ka ala ka sira tilennen minɛ naam وإلى الله ko laban bɛ ka da ala ma ومن mɔgɔ min كفر n'o kafiriyara لا يحزنك كفره o ka kafiriya ka n'i dimi إلينا مرجعهم o seginyɔrɔ bɛ ka na anw dɛmɛ وننبئهم an b'u kibaruya بما ni fɛn ye عملوا
niyo bara إن الله Allah ta'ala عليم dan gelado بذات ni الصدور disu dunge يمتعهم ambu damu jingono قليلا doni ثم kasagin يضطرهم ambu koron lara عذاب kadara ladabama غليظ min golu kagiri ولئن سألتهم wallahi ne unyinga ko junindo خلق السماوات sangolo da والأرض ani duguma golo ليقولن wajibu bina fima الله ko ala diuda قل afo الحمد tanube لله Allah ye bari huja bangana kaba au kan ni tawhidi بل abla أكثرهم son jama لا يعلمون ti adonde ka fota huri wajibi au kan ka wala minyoke ko wanya mara kalabatu bi wajibi au kan utode do لله ما femi bi Allah we في السماوات femi be sangolo la والأرض ani femi me du magolo la إن الله be ale ka mara le fen na ka dan fen na ka jonde foyto o konna na mi batu staqi inna Allah ala ale tigi الغني ale de kariba ka ba ka dan fe ma الحميد ale de masatanu nenye وأنما ale akunya soro fe bela jele الأرض femi me du magolo la من شجرة kami jirila أقلام ba be kalamu de والبحر baji يمد سبعة أبحر baji wolo la bo wara forse من بعده baji de menengo أنا في ذلك كلمات الله ala ka kelema kunti ban hal ni num bela jele kalamu ni dabawe إن الله ala عزيز se masado ka don fenti ban حكيما masakiri benendo foti ba ka donna ما خلقكم aw ka dale make ولا بعثكم aka chili make إلا كنفس fo aka kununi make fo ko mina fo ningele de no واحدة ningele be yo kun ni ga no jogo me jama daga no jogo de la kun fe kun abike إن الله ala سميع me ningela do بصير yeli gala do ألم ترى yala e ma don wa أن الله ka fala يولج الليل abe su don في النهار tilela ويولج abe النهار tile don في الليل sura وسخر الشمس ala ye tile den golo والقمر ani kalo كل kelen o kele bi boli إلى أجل ka taa sanga ma مسمى ni o tofole do وأن الله ana ka do ala خبير dɔnkɛla do بما ni fɛn ye تعملون n'a b'o baara ذلك a fɔlen o بأن الله o de ye ka fɔ a la Alahu Taala de ye الحق masa sabatilen ye وأنما k'a fɔ fɛn min تدعون n'a bɛ k'olu wele من دونه n'a ma kɛ ni Alahu Taala ye i bɛ wuli وأن a الله bɛ ka fɛn fɛn batu mais k'a sɔrɔ min ma kɛ ni Ala ye o bɛɛ lajɛlen ye wuli baa de a si tɛ sabati ani ka Alahu Taala ale tigitigi العلي ale de ye masa kɔrɔtalen ye الكبير ale de ye masaba ye ألم ترى e ma dɔn e ma filɛli kɛ wa أن الفلك wala e ma dɔn de wa k'a fɔ jikankolon تجري jikankolon bɛ boli بالبحر baji la بنعمة الله ni Ala ka nɛɛma ye ليريكم yala sa ana jirali kɛ aw la من آياته mina ka sebaya dalilu la من الآيات dalilu dun caman bɛ في ذلك Ola. لكل صبار sabaliba geren bɛɛ lajɛlen min ye شكور n'o ye barikadalaba ye وإذا غشيهم موج ni ji woyo je kurunkamɔgɔ ni ji woyo y'u labɔ كالظلال komi i n'a fɔ kabasen cogoya دعوا الله wala kuru cogoya o bɛ Ala wele مخلصين دينا ni batu ya kalasibaga ye له Allah ye Ala weleli ye batu de tuma min أنجاهم ni Ala y'u kisi من البر ka taa gwelen ganama ومنهم مقتصد kerenkerenin b'a b'u la min tora a ta kan وما جحدوا nka maa si ti nagarili kɛ بآياتنا n'an ka ayaw ye إلا كل خطار o janfanti bɛɛ lajɛlen de كفور n'o ye fisiringari ye يا أيها الناس ya mɔgɔw اتقوا ربكم a ye siran an man ye واخشوا يوما a ka siran don ye لا يجزي والد ni bangebaa ti nafa ye عن ولده ka bɔ a den ma ولا مولود woloden yɛrɛ ti nafa ye هو woloden جاز ko ye nafaliba ye عن والده ka bɔ a bangema ma شيئا foyi la إن وعد i الله k'a dɔn ko Ala ka layidu حق tiɲɛ don فلا تغرنكم الحياة ɲɛnamaya kana o marasa الدنيا n'o kuntala ka surun ولا يغرنكم الغرور shaitani kana o marasa de بالله ni Ala ye إن الله Alahu Taala عنده علم الصادق sanga dɔnni b'ale rɔ وينزل الغيث a yɛrɛ de bɛ sanji jigin ويعلم ما a bɛ fɛn dɔn في الأرحام n'o bɛ densow la وما تدري نفس min ti dɔnniya ماذا fɛn na تكسب
nabi obara غدا sini وما تدري نفس nindi dunya بأي أرض تموت abisa ni dugolo minye إن الله Allah ta'ala عليم don gelado خبير dugulendo Sourate Sajara makiyatun sanga do ni be ala de bodo diye yuli ni watina ala de bodo sanji bijingi ni watina ala de bodo méthode o fana t'a dɔn a tɛ foyi dɔn méthode tɛ foyi dɔn a la mais ale ta ye dɔrɔn fiɲɛw ɲɛsinnen bɛ cogo min ni ko taara o cogoya la ten ni yɛlɛma dɔ la voilà ni yɛlɛma dɔ la nin bɛ kɛ tan nin bɛ kɛ tan nin bɛ kɛ tan olu ta y'o de ye dɛ ni yɛlɛma dɔ la nka ni yɛlɛma dɔ la dun a dɔw dun na yɛlɛma dɔ la fana o tɛ ko dogolen dɔn ni o ye taamasiyɛn gansan dɔ dɛ. Bon o tɛmɛnen kɔ o y'a maa fi larhan fɛn min bɛ den so kɔnɔ ala de b'a dɔn k'a dɔn ko nin de den cɛ den muso ye a bɛ balo a tɛ balo ala de b'o dɔn e ko dun o tɛ kɔrɔgolen dɔn ye o ye taamasiyɛn dɔ ye dɔrɔn n'a fɛnɛ cogo dɔ la a bɛ nimɔrɔ dɔw di ka taamasiyɛn dɔw di min bɛ fan dɔ giriya k'a fɔ awa cɛ dɔ wala muso dɔ o ni ko dogolen dɔn tɛ kelen ninnu bɛ taamasiyɛn dɔrɔn de o maa tadiri nafsin maa tadiri kasaba gadan ni t'a dɔn a bɛ min baara sini i bɛ fɛn dɔ miiri k'a fɔ i b'o de kɛ mais ala bɛ min kɛ ala de b'o dɔn ni yɛrɛ t'a dɔn a bɛ sa yɔrɔ min i ka xutubi lajɛ naam xutubi إن الله إنه علم الساعة نعم أكو قيامة كوينا كوالا كده كوما المسؤول عنها بعالم من السائل من ينقرأ لا وتادون كتمي ينقل باقا أبي فندورو لا فندورو منو نما سيتو دون فالا يركلم بيو نعم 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 ودنا تمناي كسادو بي يعني كاي عبد الله بن مسعود كو في بلا جلي ويه ادي ان النبي محمد صلى الله عليه وسلم فو فندورو إن الله عنده علم الساعة ابن عباس go ninduri ma situ don fo Allah tabaraka wa taala malika ta don nam nabi man ta don min jira ni ma mi wele da ko ebe fendo do iyerema kamin nunna e kafirera ni qur'anai bari i qur'ana ya fungonya ka sagi nabi ma umbe chaman don ni alaka la doneli ako la yini ye jena gan folo ko kuma ko de tian ka bueno ani dolo donon ani maa minnu bɛ ji ɲini ni kabasenw a ko mɔgɔ bɛ fɛn dɔw dɔn ni a kɔrɔbɔli cayali ni ye fɛn kɔrɔbɔ ka caya i bɛ se k'a dɔn k'a dɔn k'a fɔ ko kabini gale mɔgɔw dɔw y'o taamasiyɛn dɔw ta k'a fɔ kɔnɔ ye cɛ ye wala muso dɔn k'a tɔrɔ o tana ma a baati kɔrɔbɔli ninnu tuma dɔ la o bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ laada o bɛ yɛlɛma o kumana dɔnni bɛ to ala de bolo ala min ka se kɔrɔtalen don u y'a lakali ko yahudiyakɛ don a kun bɛ dɔlɔ dɔn o yahudiyakɛ in kun bɛ dɔlɔ dɔn a ko abdullahi bin abbas ma
n'a ye i ja n b'i kibaruya i denkɛ ka dolo la وأنه يموت بعد 10 أيام i ka denni min filɛ nin ye dɛ a denni min filɛ nin ye kɔrɔ nin ye dɛ den bi sa tile tan tɛmɛnen ko dɔrɔn den bi sa a ka balo dan ye tile 10 de ne y'a ka dolo lajɛ tile 10 a bi sa وأنت لا تموت حتى تعمى e yɛrɛ min dɔn e ti sa fiyewu fo i ɲɛ ka fiɲɛya وأنا لا يحول على الحول حتى أموت ne yɛrɛ min filɛ nin ye ni bɛ ka kuma ŋanaŋana ɲinan san tɛ tɛmɛ ne yɛrɛ kan قال فأين موتك يا يهودي a ko yahudiyakɛ in dolotɔna in e bi sa min فقال لا أدري a ko tiɲɛ la n tɛ n sa yɔrɔ kɔni dɔn nka n bɛ n sa wagati de dɔn nka n tɛ sa yɔrɔ dɔn فقال ابن عباس ibn abbas ko صدق الله ko ala ye tiɲɛ fɔ نفسه بأي أرض تموت naam فرجع ابن عباس فوجد ابنه محمود ibn abbas ani ale ni cɛ tilalen baro la a nana so denmisɛnw nana ka na a ma cɛ denmisɛn min ko fɔ a mɔ ye ko yɛlɛ karisa dun ko ko karisa ko a farikwannen don dɛ ko a man kɛnɛ ومات بعد 10 أيام a man kɛnɛ i ye furaw kɛ a la a y'a furakɛ ka furakɛ tile 10 ni dɔɔni tile 10 tɛmɛna dɔrɔn a fatura ومات اليهودي قبل الحول o yahudiyakɛ min ye kuma in fana fɔ yanni san ka yɛlɛma a fatura ومات ابن عباس أعمى ibn abbas yɛrɛ bɛ fatu wagati min a y'a sɔrɔ a ɲɛ ti kɔ la mais est ce que a ni ko dogolen dɔn yan ayi mɔgɔw m'a faamu de o a ye taamasiyɛn dɔw de ye a kumana n'o taamasiyɛnw de ye olu dɔ bɛ kɛ o dɔw bɛ kɛ dɛ sariya y'a dɔnni bosi an na de o dɔw y'a fɔ a ye ko arisala ko an kana filɛli kɛ dolo la fo an bɛ kibila dɔn ni min ye ani ka suulɛriw dɔn ni min ye ani ka siraw dɔn ni min ye ko o ma siwa zalika ko min t'o ye sa kɔnko t'o ye n'o tɛ dolo caman bɛ caman baden bɛ nka ko dogolen dɔn tɛ dɛ taamasiyɛn dɔrɔn de don dolo dɔnna dɔ bɛ yen nɔ dɔ ye ko dɔ ɲagami faama wulila ko k'a b'a minɛ fo y'a sɔrɔ faama in ale b'i nɔfɛ a bɛ dolodɔnna ninnu de bila o ko ɲini wa k'a fɔ ka wuli k'i ɲini a to kɛ a bɛ dolodɔnnaw de bila o ko ɲini k'i ka taba lajɛ dolo la u b'a hisabu kɛ ka hisabu kɛ ka hisabu kɛ i bɛ yɔrɔ min ka taa fɔ coyi bon ni cɛ in kamana gannen a ye mun kɛ a ye bangebari fa ji la a ka so cɛmancɛ la ka farakurunba dɔ ta k'a bila ji in cɛmancɛ la ka sigi a kan a y'a sɔrɔ cɛ in fana bɛ dolo dɔn a ye sigi o fara in kan ayiwa dolodɔnnaw faama ye dolodɔnnaw wele bon ko a ye cɛni ɲini ka na a y'a ka taba lajɛ u y'a tɔgɔw fɛn fɔ k'a ba tɔgɔw ta ka jate bɔ ko ko a ka jan yan dɛ ko a bɛ min ko an y'a yɔrɔ min ko kabako dɔn dɛ ko a bɛ baji ba de la kulu ba bɛ baji in cɛmancɛ la ko a sigilen bɛ o kulu in kan ko est ce que o tɛ ka yan ɲɛ dɛ ko baji ba kulu kan ale b'o sɔrɔ cogo di bon laban na masakɛ ko o k'an bila k'u b'a ɲini a fɛ ni ala ye n'a y'a sɔrɔ a bɛ yɔrɔ min a kana a yɛrɛ jira k'o tɛ fɛn kɛ a la bilen a kɛlen ka mɛn a ko bon ko a ye papiye di ko k'u k'a siyɛn a ye papiye siyɛn k'a fɔ k'o tɛ fɛn kɛ a la a sɔrɔla ka jigin ka bɔ banɲuwari kɔnɔ ka na a yɛrɛ jira bon e y'a dɔn ne o ye ko dogolen dɔ ye wa o tɛ ko dogolen dɔ ye sa taamasiyɛn dɔrɔn de don voilà a fana taamasiyɛn min fana don a bɛ lupe i b'o siran ka waati la cɛ dɔ bɛ yen nɔ ale ye nafolotigi ye a ko ala y'ale badenw jarabi ni kɛnɛ karaba ye o bɛ fatu joona quoi ko du kɔrɔ k'u bɛ yɛlɛma ka bɔ yen a ye dolodonna dɔ ɲini dolodonna ko a ka du san yɔrɔ min a ye du san yen nɔ a ye du jɔ ka ban pewu dolodonna in ko a ma ko nin su karisa masina kalo ka nin sujɛti n'o sera ni su du tilara ka nin ɛri se i bɛ taa yɛlɛma du in kɔnɔ a ye taamasiyɛnw fɔ ka taamasiyɛnw fɔ
o waatu sele cema elema fefu ko waatu sele ce elemana alemana aga de ben daro dron tarakeni sai yaki atorala ay jatu bi nyami ko do lendo de tamansen minun do doni re do voilà wa qawaida minun faradu riu nyedon ibe kuma ni feminu nye ado bi ke ko mina fu ya fu nga aw tajira ko atigi be ko dogo lendo o wado wala o aw ababe fo aw bafu aw doni minundo ube mo be dodo ala be kuma nay ko mi shere ka barake mina nteko kuma la yino wadi ngani mami kuma na nay fana ka foko chenre la ko atoko ko ate wali man galodo ati se ka ke wal no ate iyo fotoro ko ro ke tashido ala ko ale ba don jogo mi annu mi ka fo jogo mi fengelamte iba bilo mina ne ko نعم إن شاء الله نعم بسم الله سورة الصجرة على سكون دون مني وين نندوي ngala ba don chugo mi ma sita don chugo